utukalo tile 17 ye san 2020 aw minnu bi kan filɛ an ka bɔlɔlɔkanaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma yan fo aw sigiyɔrɔ la ni aw ka kunnafoni suru ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Anga ministri ɲama ni ale dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye anga jamana ɲama ale tɔgɔlasa no Ibrahim Boubacar Keita ye wulila ka taa an sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔna la n'o kɛra kunu kari utukalo tile 16 san 2020 o tun ye u ka ministri ɲama tun bɛ yen nɔ ni ala y'ale ka miniji dɔgɔya n'o ye Amadou Gon Coulibaly ye kunu tun y'ale ka tile 40 saraka bɔ ye a kɛra u ka misiriba min bɛ yen nɔ sa ni o bɛ Riviera Golf a kɛra o kɔnɔna la a kɛra wagati min na sa u ka jamana ɲɛma ale tun bi kɛnɛ kan ni ale Alassane Dramane Ouattara ye ka taa se banbagatɔ ale somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ani maaba caman olu tun bi kɛnɛ in kɔnɔna la u jɛra ni ka dugawu don kɛ banbagatɔ in ye ani banbagatɔ fɛn n'olu tanyana ko ala ka yafa kɛ u bɛɛ lajɛlen ma. Sariyasu ale ɲɛmakura n'ale ye Amadou Ousmane Touré ale ye a ka baara ni ka o daminɛ araba tɛmɛnen utukalo tile 12 san 2020 ani maa min tun bɛ sa ni ale bɔra ale jɔyɔrɔ la sa ni o ye Manasa ye ani Manasa o ye baaraɲɔgɔnya ni ka o falen u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔna la sa cɛba in ale ye a ka baara daminɛ ani a tɔ u bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni tɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 10 ni maa ninnu u jɛra ka u ka kalikanw di an ka jamana ɲɛma ale ɲɛna fo ka taa se wasabulon o ɲɛma fana ɲɛna u jɛra ni ka u ka baara ka o daminɛ. Mouvement M5 RFP cɛdenw u ko k'u bɛna dɔgɔkun kelen de ta ni ka u ka baara ni ka o daminɛ dɔgɔkun kelen min yɛrɛ sa ni ale baara o bɛ daminɛ bi utukalo tile 17 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati o bɛ kɛ u yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye semasi o kɔnɔna ye n'o tɛmɛna sa sini araba utukalo tile 18 san 2020 ka taa daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati la sa u bɛna jɛ ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ fara ɲɔgɔn kan min ni o bɛna kɛ ka yala yala o de sa n'a bɛna tali kɛ babolo ale kiniyan fanfɛla la sa ni ka jɛ ka maaw hakili ni ka o fara ɲɔgɔn kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen nɔ sa araba utukalo tile 19 san 2020 u bɛna ni waleya kelen ni ka o fana kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati o bɛ kɛ babolo o numayanfan o fɛ alamusado utukalo tile 20 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati o bɛ kɛ katikaw olu ta ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sa jumadon o bɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan belebele fara ɲɔgɔn kan min ni ale bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati a bɛ kɛ place de l'indépendance o yɔrɔ la u bɛna tile 2 de kɛ o la a bɛ tali kɛ juma ka taa kuncɛ sibiri la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ fana arabadon utukalo tile 25 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati sa u bɛna jɛ ka maa camanba ni ka olu labɔ Boulevard de l'Indépendance ale yɔrɔ kelen na sa ni o bɛna taa kuncɛ araba utukalo tile 26 san 2020. Donso minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sinikanda yɛrɛ sa ni ale ni Womanja wo ale bɛ an ka jamana camancɛ bolo o fanfɛla la sa binganikɛla dɔw olu ye bingani wale ta ni ka an ka donso ni ka olu sɛgɛrɛ walasa ka ni maa ninnu yɛrɛ hakili suɲɛ sa u ye ala minɛ ni ka an ka finitigiw ka fini don u kana a dɔw yɛrɛ ye donsow ka fini ta ni ka o don u kana u ka fɔla sa ko maa saba bɔyɔngo olu bɔnɛna u ni na u nana wagati min na sa u nana dɔrɔn ni ka marifa ci dugudenw na yani an ka donso olu bɛ se u ma sa olu wulilen sa an ka donso wulilen sa u ye marifa ci ni maa ninnu na ka maa dɔw bɔnɛ u ni na an ka donsow yɛrɛ sa maa dɔw fana joginna olu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa italikaw olu fɛ yen nɔ italikaw olu bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa coronavirus ale kana cari u ka jamana kɔnɔna la cogoya min na a bɛ wagati damadɔ bɔ coronavirus ale tɛ ka caya u fɛ yen nɔ nka o n'a ta bɛɛ u ye sariya kuraw ta walasa coronavirus kana cari u fɛ yen cogo min na ka kɛ ni Europekaw fɛ yen nɔ i n'a fɔ Espagne ani Faransikaw fɛ yen nɔ walasa u ka denmisɛnw coronavirus kana caya u ta fanfɛla la u ka minisiri bɛ yen n'o y'u ka kɛnɛya minisiri ɲɛmaa ye
sa ale ye bolo nɔ sɛbɛn bila k'a fɔ ko k'a daminɛ bi tɛnɛ utukalo tile 17 san 2020 u ka dɔngɛyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu datugulen don ko u bɛna olu datugu wa nuna datuguli o bɛna wajibiya bɛɛ lajɛlen kan maa minnu n'olu bɛ jama lajɛrɛ kɛ jama lajɛrɛ min yɛrɛ sa ni a yɔrɔ o dayɛlɛlen don nɔ datuguli o bɛna wajibiya olu ma ka kɛɲɛ ni laɲini ninnu yɛrɛ bɛɛ sa u ka kalanso olu bɛna dayɛlɛ septembre kalo tile 14 san 2020 walasa dangana kari o la cogo min na o de la u ye nin waleya ninnu u y'a ta. An bɛ taa kiwikaw fɛ yen nɔ kiwi ale kɛra jamana sabanan diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana sabanan min ni coronavirus ye dankari u la kosɛbɛ Kinshasa o tɛmɛnen kɔfɛ ani Congo central olu kɔfɛ kabini utukalo daminɛ in na sa an y'a ye k'a fɔ coronavirus ale tun bɛ taa maa 15 o bɔɲɔngo de la tile kɔnɔ nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o ka kɛnɛya minisiri ka fɔ la sa ko bi coronavirus maa 200 ani maa 10 bɔɲɔngo coronavirus bɛ ye olu de la tile kelen kɔnɔna la. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o tɛ sa an ka jamana halisa ala ka basigi ala ka o na kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an kɛrɛfɛmaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.